Dramane Doumbouya di dekɔrɔ maaw tun famani min ma ka sababu kɛ cɛkɔrɔba ni i tun bɛ ka baara kɛ cɛkɔrɔba min ni a bɛ tamasiyɛn dɔn bibi na a si kasabi bɛ taa fɔ san 100 ni kɔ la. An bɛ fɛ i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ maaw ye fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkaliw k'i la. I dansɔgɔ ŋana an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka kiraba in fo ka kira barikada maaw ma bɛ ka an lamɛn k'a bɛɛ lajɛlen fo ka i kanubaw bɛɛ lajɛlen fo i bɛ dugu min na i bɛ village min na k'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo nin waati kɔnɔ i kanuba fɛn fɛn ka bɛɛ lajɛlen fo n'a den baro de Dramane Denkɔrɔ Doumbouya de kumakan i dansɔgɔ. Ayiwa an ye kibaruyaw sɔrɔ n yɛrɛ bɔra ka video dɔw kɛ an tun bɛ kibaruya sɔrɔ kɔfɛ an sɔrɔla k'i kibaruya sɔrɔ cɛkɔrɔba min tun bɛ ka i kala tamasiyɛnw la ni an b'a dɔn depuis Ibrahim Boubacar Keita ka waatiw la i ye tamasiyɛnw di ka na i ye o fɛn o fɛn di ka na an y'a ye a bɛɛ lajɛlen kɛla o waati y'a sɔrɔ i ni cɛkɔrɔba tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo an y'a ye o kɔfɛ i ni cɛkɔrɔba tɛgɛ na bɔ ɲɔgɔn bolo k'o tilala ka ɲagami kɔsa in na an y'a mɛn k'a fɔ i ni cɛkɔrɔba segila ɲɔgɔn ma a tun ye san 1 d'i ma san 1 in dafala i bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ɲɛna o la. Ŋana an bɛ Ala fo k'Ala barikada cɛkɔrɔba in y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n mɔkɛ ka denmisɛnnin teriya de bɛ se a ma ale de ne kala seere la a bɛ fɔ dɔnni min ma ko tamasire farafinna ani farajɛya kɔnɔ diɲɛ filɛli fɛn bɛɛ nana tamasire de sɔrɔ yen maaw b'a ye cogo min na sankolo la kalo bɛ bɔ min na dolo bɛ bɔ cogo min na tile bɛ bɔ cogo min na adamadenw ka tamasire dalen don yɔrɔ min na écart min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye 7 mètres de ye. Donc ale de kun ye ne kala tamasire la mais kɔsa in na ne n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ k'a sababu kɛ ko n bɛ sira min kan tant que ne b'o o sira kan an tɛ jɛ. Donc o kun nana ni gɛlɛya caman ye ne yɛrɛ ka sira kan o kun nana ni gɛlɛya caman yɛrɛ ne ka sira kan o kama ne kun tɛ se depuis ne n'a kɛlɛ la ne kun tɛ se ka filɛli kɛ mɔgɔ ye tamasire kan i m'a ye kɔsa in na ne n'a ka kɛlɛ bannen depuis don min na ne bɔra Mali kɔnɔ ka don Lajinɛ kɔnɔ ne y'a wele k'a fɔ a ye n ko bon vraiment n bɛ sira min kan n y'o haramu a ko ma pour que ale ka se k'a dɔn k'a fɔ n bɛ sira min kan n y'o haramu ale bɛ san 1 de di yan n ka se ka san 1 kɛ san 1 kɔnɔna la ne y'a ye k'a fɔ vraiment sira in n y'a haramu an bɛ segin k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a faamu an bɛ segin k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i m'a ye hali malgré que ne n'a ka kɛlɛ kun bannen ne kun b'o fɔ mɔgɔw ye n ko fɛn min bɛ ne ɲɛ o de ka girin ne bɛ fɛn min kɔ o de ka girin n ko aw bɛ ne ka kuma tamasire minnu kan a découvert de bɛ kɛ k'a ci ne ma. Voilà, donc o tamasire dɔnni n'o sɔrɔ ale cɛkɔrɔba de bolo mais bi n bɛ Ala fo k'Ala barikada san 1 dafara laɲiniw sabatira k'o seginna u nɔ la. Ayiwa an ka ɲininkali bi tali kɛ min na min yɛrɛ kabakoya bɛ an na kalanden ka ca cɛkɔrɔba bolo o ye cɛya da ye a den yɛrɛw bɛ yen denkɛkɔrɔbaw bɛ yen munna a ye dɔnni bɛɛ lajɛlen ta ka kalifa e la ko denw bɛ se k'a sɔrɔ e bolo dalu jumɛn kɛ ou bien a ka tamasiyɛn bɔlen o de kan wa. Bon ko bɛɛ ye wagati ko de ye parce que a b'o fɔ toujours saya de ye ale ni ne mɔkɛ fara saya o de ye ale ni ne mɔkɛ fara layidu dɔ tun bɛ ale ni ne yɛrɛ mɔkɛ cɛ o layidu in ale tɛ fɛ o de ka bɔrɔtɔ o de kama tamasire sira fɛ bamanan dɔnni sira fɛ ale kelen don ka ne yɛrɛ bila hali a denw ɲɛ ale kelen don ka ne bila a denw ɲɛ donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ layidu dɔ de tun bɛ ale ni ne mɔkɛ cɛ o layidu in ne mɔkɛ sara ale ɲɛ ale tɛ fɛ k'o tiɲɛ o de kama ale ko maa o maa ye kalan k'ale bolo a ka cɛkɔrɔba ka kalanden ka ca ni mɔgɔ 40 ye a ka kalanden a ka ca ni mɔgɔ 40 ye a ka kalandenw bɛ yen minnu tilala ne ɲɛ kalan na depuis ne t'a dɔn ko n bɛ kalan kɛ a ka kalandenw bɛ yen minnu bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ den ye cɛkɔrɔba yɛrɛ denkɛ fɔlɔ o bɛ san 70 ani kɔ la donc n'i y'a jateminɛ dɔnni yɛrɛ sira kan tant que ne m'an da don kuma o kuma la cɛkɔrɔba tɛ sɔn a k'i da don a la hali n'a denw yɛrɛ ka ci don hali n'a yɛrɛ denw ka ci don a denw yɛrɛ fɛ mɔgɔw ka ci don a b'a f'u ye a ye kuma dɛ fitinin fɛ ni dɛ fitinin kumana n fɛ n'a bɛ fɛ ka min kɛ n b'o kɛ mais ni dɛ fitinin da ma don ko min na n da tɛ don o la ala y'o chance fɛnɛ di ne ma. Ayiwa o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ fɛ k'e yɛrɛ ɲininka bamananya dɔnnifin ka dimi don buna hadamaden la k'a dimi ta ka bɔ yen yali bamananya dɔnnifinw la cɛkɔrɔba in bɛɛ tun bɛ a dɔnni a ye a ko u ye dɔnni ninnu caman di i ma dekɔrɔ o dɔnnifin o b'i bolo k'a baara kɛ wa. I dansɔgɔ bamanan dɔnnifin dɔ bɛ cɛkɔrɔba bolo dɔnnifin min fɛnɛ a ko ne ma ne bɛ sira min kan ne y'o sira bila o dɔnnifin a b'o di ne ma n ma sigi dɔnni min ye a b'o diya parce que depuis an fɛn fɛn tilala kalan na an kun ye dɔnni ɲini a fɛ a ko ayi dɔnni tant que ale yɛrɛ bɛ baro la dɔnni a b'a to a yɛrɛ k'a kɛ fo n'a yɛrɛ sago sera don min na wa n'a b'a kɛ dɔnni bɛ taa kɛ kungo de kɔnɔ ale n'a denw de bɛ taa kɛ mais a ma deli ka kɛ maa si ɲɛna min ye kalan k'a bolo o ye dɔnni dɔ ye masa solomana gindo de don masa solomana gindo dɔ de don masa solomana gindo dogolen dɔ de don mais cɛkɔrɔba in b'a baara kɛ ni ɲɔmɛ de ye
ni ɲɔgɔmɛ ma sɔrɔ 3 ani tiganikuru kilo 7 a ko ala ye jɔn jɔn da diɲɛ kɔnɔ masa Solomana ka masaya ka bon ni ala ka jɔn bɛɛ dan ne diɲɛ dugukolo in kan ala de ye masaya di masa Solomana ma a ko o masa Solomana baara min filɛ nin i y'a kɛ cɛ i y'a kɛ muso ye sababu baara de don parce que ale ko an bɛ sira min kan ale ma da o sira la mais ale b'a dɔn sababu de ye tiɲɛ ye wa sababu fɛnɛ o de ye Alahu Tala ye ala yɛrɛ de tɔgɔ ko sababu a b'o de fɔ an ye kuma bɛɛ a ko jɔn jɔn i pan sababu kunna i ka ɲɛnɛmaya bɛ gɛlɛ dɔɔni parce que a ko Alahu Tala yɛrɛ de ye sababu ye a ko o baara min bɛ kɛ sababu la i y'a kɛ cɛ ye k'i y'a kɛ muso ye a ko ala bɛ sababu de di o tigi ma o tigi ala bɛ jɔn dɔ bila o tigi ka sira kan maa bɛna o tigi wele ka nafolo ta ka di o tigi ma karisa baara kɛ ni nafolo ye yanni mago ka sa a ma a ko a bɛ kɛ nafolo fɛnɛ min bɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya dilan a ko k'a daminɛ 50 la ka se 100 hirika ma ne ni baara kɛ cɛ o cɛ a kɛra muso ye a kɛra cɛ ye sababu baara de don masa Solomana gindo de don a bɛ kɛ ɲɔgɔmɛ la ou bien 3 ani tiganikuru kilo 7 baara in tɛ kɛ so kɔnɔ a bɛ kɛ kungo de kɔnɔ a ko den fitini baara in mana kɛ jɔn o jɔn ala bɛ sababu dayɛlɛ a tigi bɛna ala ka jɔn wɛrɛ sɔrɔ min bɛ nafolo mugu ta k'a d'a ma k'a ka baara kɛ n'a yan'a mago ka s'a ma o gindo bɛ cɛkɔrɔba bolo bamanan dɔnni fɛnɛ sira fɛ o gindo fɛnɛ o dira ne ma a y'o di ne ma a ka kalanden 6 fɛnɛ bɛ yen a ko den ninnu ye kalan kɛ e ɲɛ ninnu denw bɛ e bɔ dalu in b'a di e ma k'a di ni kalanden 6 in ma ka tila k'a di denw ma bi o fɛnɛ kɛra ala ta kɔfɛ o dalu o dira an ma n bɛna surprise dɔ k'i la i b'a kalama cɛkɔrɔba yɛrɛ de dɔɔnin kumana o denkɛ in a ye fɛn dɔ fɔ ɲɛna ko n ka a ɲininkali k'i la a b'i bolo tile 27 bamananya fin dɔɔninfin dɔ don k'a b'a fa bolo fa m'a da olu ma a y'a di e de ma ko a dɔɔninfin b'i bolo tile 27 k'i b'a kɛ a bɛ ko karaba ka dimi bɔ buna hadamaden la i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la wa. mais a ma balina parce que i fɛnɛ ye baninkoka ye wala a balana a ma balina parce que i fɛnɛ ye baninkoka ye kosɛbɛ. Bamanan dɔnni gindo kɔnɔ su 27 bamanan dɔnni gindo kɔnɔ su 27 a fɔra ko mɔgɔ min tɛ kɛ fɛn ye a fɔra mɔgɔ min bɛ sa fantanya la sadiri mɔgɔ min kɛra njugutɔ fɛn ou bien mɔgɔ min kun ye setigi ye cɛnni donna kun a jigi tigɛra ka baara k'a tigi ye bamanan dɔnni sira fɛ su 27 a tigi ka laɲini ka sabati su 27 tɛmɛnen kɔfɛ k'a tigi bɔ diɲɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a tigi kɔnte diɲɛ nafolotigiw fɛ a dalu cɛkɔrɔba y'a di ne ma est-ce que i ye kuma in faamu bamanan dɔnni sira fɛ su 27 gindo min su 27 gindo min bɛ bamanan dɔnni kɔnɔ ka a kɛra cɛ a kɛra muso ye ka a bamanan dɔnni baara kɛ adamaden su 27 kɔnɔ su 27 tɛmɛnen kɔfɛ a tigi ka laɲini ka sabati cɛkɔrɔba y'a di ne ma. Alahu akibar. Ale baaraw bɛ kɛ cogo di ni maa min bɛ fɛ ka e lasɔrɔ o la sisan ka se ka baara kɛ a bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a tigi ne yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye wa. non bamanan dɔnni baara tɛ f'i k'i sigi ka mɔgɔw yɛrɛ sɔn bamanan dɔnni baara ye minɛnko de ni mɔgɔ ye minɛn san i b'a tigi ka baara kɛ a bɛ layidu ta i ye k'a fɔ karisa ne mago ɲɛna n bɛ nin d'i ma bamanan dɔnni ma gulon baara la baara min f'i k'i sigi ko mɔgɔw ka don i kan bamanan dɔnni ma gulon o la quoi bamanan dɔnni adamaden mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ bamanan dɔnni bɛ se ka kɛ k'a tigi to o yɔrɔ la i m'a ye o de la différence ye bamanan dɔnni ni dɔnni caman cɛ o de la bamanan b'a fɔ ko ala sɔnna ma ala ma sɔn ma ne bɛ nin kɛ yanni n ka tile bi ou bien ala sɔnna ma ala ma sɔn ma ne bɛ nin kɛ yanni nin don cɛ kosɛbɛ bon fɔlɔ maaw tun b'a fɔ ko bamananw tɛ ala ko dɔn k'u tɛ ala ko la o tɛ parce que bamanan b'a dɔn ni dalu kɔni ye tiɲɛ de k'a ɲana sege ala de sɔnna ma o kama bamanan b'i kale dalu kan parce que a b'a dɔn ko dalu min b'a bolo a tɛ yɛlɛma cogo t'a la ni su 27 gindo yɛrɛ bɛ maa min yɛrɛ bolo ni cɛkɔrɔba k'a ma cɛkɔrɔba y'a wele karisa i sigilen filɛ ne sigilen filɛ a di dɛ fitinin ma o de ye bamanan waliju ye n'o ye satigi fɔnba ye bamanan waliju ye ɲɛ n'a ma kɛ kelen ye mais n b'a dɔn n y'a tɔgɔ mɛn n y'a ka kɛwalew mɛn bon o de ye bamanan waliju ye kosɛbɛ a bɛ fɔ ale de ma ko bamanan waliju su 27 gindo yɛrɛ dɛ maa min sigilen b'a gindo kan k'a dɔw jaabi bɛ o bolo farafinna ani farajɛla o de ye satigi fɔnba ye bon satigi fɔnba o de bɛ satigi fɔnba bolo kunu cɛkɔrɔba de ko ma ni dalu in di dɛ fitinin ma a ka diɲɛ minɛ n'a dalu ye i y'a faamu donc an ka kuma kɔnɔ la satigi ko ne ma a ko Simo est-ce que e delila ka wari sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ wa ne ko ne ye wari sɔrɔ ko bilayi talayi Simo depuis ala ye da i ma deli ka wari in ɲɛla i ma deli ka wari sɔrɔ a ko i ye wari de dun mais i ma deli ka wari in ɲɛla i ma deli ka wari sɔrɔ ne ko ŋana n ko cogo di a ko Simo i delila ka jeli ye ka kule ne la wa ne ko ayi i delila ka fune ye ne ka du kɔnɔ ka na kule ne la wa ne ko ayi a ko Simo i delila ka mɔgɔ ye ka ne filmer dugukolo kan wa ne ko ayi a ko téléphone min bɛ ne bolo nin ye est-ce que téléphone in valeur bɛ tɛmɛ 4000 kan wa ne ko ayi a ko Simo
ne satigi me voyage min kɛ san kɔnɔ o dɔnniba tɛ Mali dugukolo bɛɛ kan min bɛ voyage ka tɛmɛ ne satigi kan ne ni président ni ministres ni milliardaires de b'a fɔ o dun ye tiɲɛ de avion bio de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale fɛ yen i yɛrɛ b'a kalama i yɛrɛ ye banikɔka ye avion bio de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn ale fɛ yen a ko Simo n bɛna dalu d'i ma dalu min i b'a ye su ni tile ne bɛ avion kɔnɔ ka taa n bɛna dalu n b'a haramuya k'a d'i ma bi parce que i tun bɛ sira min kan n'i jɛra o sira kɔ an fana kan ka dalu d'i ma pour que i kana nege o sira nɔfɛ bilen a ko Simo est-ce que i delila ka miliyari mara ka san ban k'a to i ka compte wa kabali yɛrɛ ɲɛna a ko Simo a ko ne satigi filɛ nin 6 miliyari 6 de bɛ n bolo banque la jamana ni jamanaw kan compte bɛ n bolo jamana minnu kan a ka ca n'i y'a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 6 miliyari a ko Simo nin ye san 5 ye n ma deli ka taa retraite kɛ a ko ale ma deli ka taa retraite kɛ a ko bon pour que i ka da la a donna ka so kɔnɔ ka bɔ n'a bɛɛ a papiers bɛɛ k'a yira n na ko Simo 6 miliyari jɛ de filɛ ne bolo banque la nin ye san 5 ye n bɛ taa retraite kɛ a ko Simo yɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ dalu min na ne ko ayi a ko min nin sɔn dalu in na san a fɔ dɔrɔn ko dalu in ne satigi de y'a d'i ma diɲɛ b'i wele a ko Simo i b'a dɔn dalu in bɛ kɛ ni mun ye ne ko ayi a ko bamanan dɔnni geno de don a ko Simo tant que mande sunsun i bɛ yiri min bɛ ko mande sunsun i b'a dɔn wa ne ko o m'a dɔn yɔrɔ maaw bɛ bamanankan dɔ fɔ ko san jɛra sunsun bɛ den san ma ja sunsun bɛ den ne ko tiɲɛ don a ko Simo nin baara in a kɛ yɛrɛ ye wa Simo n'i ye nin baara in kɛ maaw ma ye san jɛra san ma ja a tigi b'a kulonkɛ nafolo la a ko tant que mande sunsun lili bɛ dugukolo duguma a lili bɛ dugukolo duguma a ko Simo ni dalu in ta i ka baara kɛ n'a ye a ko ne ma i bɛ ale a ko ne ma chaque fois ni ale nana village la n'ale bɛ taa ale bɛ yiri kelen dɔw min bɔ ale ma deli ka yiri fila bɔ o de ye mande sunsun lili kɛnɛ ye a ko Simo n'a lili kɛnɛ n'i ma se k'a bɔ i bɛ jamana min kan n'i ma se k'a bɔ a ɲini sugu la mais min lili kɛnɛ ma tɛmɛ tile 7 kan Simo i b'a ɲini a ko Simo baara in bɛ kɛ ni sagajigi jɛ basi de i b'a daga don bamanan daga kɔnɔ u b'a fɔ daga min ma ko jo daga i b'a daga don o kɔnɔ i bɛ daga in don su 9 daga in donni kɔfɛ cɛ dɔ muso dɔ Simo a yiri bɔ i k'a d'a tigi ma k'a ko tugun su 9 a ko Simo ala b'o fara diɲɛ nafolotigiw kan ala bɛ sababu dayɛlɛ o tigi ye ka garisigɛw dayɛlɛ o tigi ka hɛrɛ dayɛlɛ o tigi ye Simo o tigi bɛ nafolo sɔrɔ o bɛ miliyari mara o bɛ sa ka miliyari to a denw bolo a ko bamananya gindo b'a d'i ma san mande susu lili dɔrɔn kan a ko Simo ne ka du kɔnɔ yan village la personnel 6 de bɛ n bolo Sénégal machine tan bɛ n bolo a ko machine 16 bɛ n bolo minnu bɛ location na moto min bɛ n ka denmisɛnninw bolo moto bɛ se moto 18 ma mais Simo ne dun ma deli ka kuma radio so la caméra ma deli ka jɔ ne kan téléphone ma deli ka jɔ n kan jeli ma kulenna fule ma kulenna ko Simo i sigi bamanana dɔɔni kan i y'a faamu a ko Simo du min bɛ ne satigi bolo du 100 ani dɔɔni min bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ jamana wɛrɛ kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan du 100 ani dɔɔni a ko Simo depuis ala ye n da ma dugukolo san kunna wari la ma so jɔ n kunna wari la a ko Simo du bɛ n bolo jamana kan dɛ n ye minnu mago ɲa bamanan dɔɔni na dɛ n bɛna dɔɔni min d'i ma n ye minnu mago ɲa u la n'u ye hɛrɛ sɔrɔ ka du jɔ u yɛrɛ ye olu de tila ka du jɔ ka di ne ma an bɛ don min ko bi du 100 ani dɔɔni de bɛ ne satigi bolo bilahi t'o la a y'a dalu diyan a bɛ kɛ ni sagajigi jɛ de ani mande sunsun lili a bamanan dɔnni i b'a baara kɛ su o su fo su 9 daga in bɛ don su 9 ni su 9 dafara maa min bɛ fɛ k'a baara kɛ yiri in bila ka taa d'a ma a tigi k'a ko su 9 a ko Simo o tigi bɛ ala bɛ dayɛlɛli de k'o tigi o bɛ nafolo sɔrɔ o tigi bɛ miliyari mara ka san ni san ban ka sɔrɔ a ma taa retraite kɛ a bɛ taa dɔ de fara k'a tɛ retraite kɛ ko parce que n'i ye nafolotigi tatɔ ye retraite kɛ min bɛ a bolo o de banna awɔ a ko n'i ye nafolotigi tatɔ ye retraite kɛ dɛ min bɛ a bolo o de banna ou bien o de dɔgɔyara sinon min bɛ compte la ni dɔ bɛ kana min ka ca ni o ye i hakili tɛ jigin k'i bɛ taa retraite kɛ a ko ni manifeste sera état dɔ ma i man ka taa retraite kɛ satigi ka o dalu fɛnɛ satigi fɛnɛ o dalu diyan ko n k'an sigi o dalu kan ko n'i y'a da ale yɛrɛ ma n k'an sigi ni dalu in kan dɔrɔn sadiri ni diɲɛ maa o maa y'a mɛn ne da kɔnɔ ko satigi de nin dalu in diyan ko ne ma farati jama min bɛ n wele tile kɔnɔ n tɛ se ka jama bɛɛ reçoit donc togo la ala barika la o dalu fɛnɛ dira ma bamanan dɔnni sira fɛ donc an bɛ se ka bisigiya nin ye dɛgɔrɔ kɛlen k'i kun bɔ sisan 100% faamuya na 100% parce que k'a fɔ ko sisan kɔni ne bɛna n ka cɛkɔrɔba de wele ou bien mɔgɔ minnu bɛna fɔ ne ɲɛna k'u bɛ fɛ ka nin baara kɛ ne bɛna n ka cɛkɔrɔba de wele o bɔra a la f'u ye bɔ a ye wari ci cɛkɔrɔba denw ka numéro kan o banna pewu voilà o kɔni o banna mɔgɔ bɛ ne yɛrɛ de wele ne yɛrɛ de b'i ka ciw kɛ sisan parce que fɛn kelen de tun kɔnna fili bɛ ne na depuis don min na ne ni cɛkɔrɔba kɛlɛla n'a ye dibi don ne ni Tamasere découvert cɛ k'a daminɛ o don fo bi olu yɛrɛ de tun b'a découvert kɛ k'a ci ne ma mais dibi bɔra ne ni Tamasere découvert cɛ donc ne yɛrɛ de bɛ n ka découvert kɛ n yɛrɛ ye sisan mɔgɔ minnu bɛ na ko n ka filɛli kɛ ne yɛrɛ de b'u ka Tamasere découvert kɛ k'u ka filɛliw kɛ k'u ka jaabiw d'u ma ka sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba ka sira tɛ i labilala sisan 100%
ayiwa n labilala wa kalanden wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu kun dɔnni min kun nege bɛ minnu fɛnɛ na cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo ani minnu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ fɛ k'u ka tamasere découvert kɛ ka sɔrɔ cɛkɔrɔba ka sira tɛ o kalanden damadɔ fɛnɛ bɛ yen sira labilala olu fɛnɛ ye alhamdulilayi o ye tabarikala donc o de kun do k'a f'i ɲɛna voilà ala an b'i fo ni ala sɔnna ma n'ala ma baasi kɛ Dansoko. an ni tɛna fama ɲɔgɔn ma tuguni wa an bɛna nɛgɛjuru sira min bila hakili la i kan ka sɔrɔ nɛgɛjuru sira la kuma caman na 100%. ayiwa an b'i yɛrɛ fo